sira sabana atawajjuhu ila al-amal ayashu kabla barala ite ki yɛrɛ ma hɔrɔn ye k'i sigilen to barakɛbaliya la dɛ wallahi i bɛ baara de kɛ bamananw ka kuma maa min y'a bolo da ten na k'a sɛrɛndɛ o de bɛ kɛ maa ka hɔrɔn ye maa min sigilen don delili la kuma fɔcogo wɛrɛ la i k'a faamu delikɛla ye baarakɛla ka jɔn de ye seul le travail paye n'i bɛ baara de kɛ maa t'i kunna da i ka baarakɛ wari wallahi hali n'u k'u bɛ to tigɛ i la ni kalo sara e yɛrɛ ka wari b'i bolo walima i ye baara min kɛ a b'i bolo denmisɛnw an ye baara kɛ dɛ wari bɛ n fa bolo a bɛ n bɛnkɛ bolo n kɔrɔkɛ bɛ faransi o si t'a ɲɛnabɔ i yɛrɛ ka wuli k'i ka kulusi senda kɔrɔ mɔnɛ fɛn fɛn bɛ don i la i bɛ walita de kan hali n'e ma kunna da i ɲɛna i bɛ kunna da i kɔfɛ kunna dali de bɛ hɔrɔn fa nka n'i tɛ fɛ ka sa wuli ka dɔ kɛ a ye baara kɛ ala ye dugukolo min d'a ma wallahi baara kɛ dugukolo don afiriki kote caman kɛrɛnkɛrɛnyala an ka jamana ninnu ye k'a ta k'a lajɛ n'i y'a ye an ka denmisɛnninw bɛ ka sa kɔgɔji kan u bɛ ka sa sahara kɔnɔna la baara ma yiriw la n'o tɛ u bɛ ka taa mun kɛ o ɲɔgɔnna bi yan caman bɛ bɔ yan ka taga Espagne n bɛ taa baara la a caman bɛ taga foro de la dɛ sɛnɛkɛlaw ma dɔgɔyama tɛ foro min bɛ Espagne o ɲɔgɔn b'an bolo yan n'i y'an bɔtɔ ye yan ka taa ye fɛn dɔ de b'u bolo mun b'u dɛmɛ u ka baara la ka tɛmɛ anw kan yan n'o tɛ a bɛɛ ye sɛnɛ kelen nin de ye o i bɛ kilo 500 boli Espagne ka kungo kɔnɔ langolo y'i ta ye minnu sera yen o b'a kalama i bɛ terrain kɔnɔ walima mobili i b'i kɛrɛ lajɛ ka kɛrɛ dɔn lajɛ a bɛɛ ye foro de hali kulu sanfɛ foro bɛ yen o ɲɔgɔnna bɛ se ka boli an fɛ yan mais foro ye joliya la ni samiya ji tigɛra kaba sɛnɛ banna pewu o jamana bɛ développer cogo di a tɛ taa yɔrɔ si nin kɛnɛbaw b'an bolo yan n'an ye nin kɛnɛ ninnu exploiter dɔ bɛ bɔ denmisɛnninw ka immigration ma a ye immigration kɛlɛ a tila destiny o a voie normale o n'i taatɔ ye wali jamana ka i yɛrɛ faso de ka kala bamananw ko ten tori tɛ sanfɛ fɛn ye nka n'i ye tori ye yiri sanfɛ dugumala ka kalan de dɛ ni adamaden k'i kɛ kɔgɔji kan i bɛ bɔ a la i tɛ bɔ a la i t'a dɔn i bɔra yɔrɔ min na a ma nɔgɔn yen de ye n'o tɛ a man di maa si ye k'i kɛ kɔgɔji kan a man di maa si ye ka sahara taama a dɔw bɛ sa san kelen a somɔgɔw t'a dɔn n'a bɛ saya la walima ɲɛnamaya o dugukolo de bɛ anw fɛ yan dugukolo dɛsɛlen don ka exploiter n'an ye baara kɛ an tɛ kɛ tubabuw ka jɔn ye n'an ye baara kɛ an tɛ bagabaga n'an ma kɛ an ta ye an bɛ nin k'aw la halisa an yɛrɛ ma fɛn kɛ de wallahi n'an ye baara kɛ maa si t'an bagabaga diɲɛ na maa si t'u ka yɔrɔ datugu an ye parce que an yɛrɛ fana ye mun kɛ ala b'an dɛmɛ n'an ta ye ala b'an dɛmɛ n'an ta ye mais n'i y'a ye n'a fɔra kuma o kuma an bɛ yɛrɛ an bɛ siran dɔwɛrɛ tɛ o an b'a dɔn de ni n'an ma t'u ta la an yɛrɛ bɛna mun kɛ o dɔrɔn de b'an siran dɛ n'o tɛ e bɛ fɛn min tigɛ mɔgɔ la o ɲɔgɔn ba kelen b'a bolo e yɛrɛ t'a fɔ i da la k'i b'a tigɛ yɛrɛ denmisɛnninw a ye baara kɛ dɛ wallahi n'i ye baara kɛ i bɛ kɛ yɛrɛma hɔrɔn ye a ye baara kɛ ɲɛmɔgɔw ka baara sira fana di aw ma o siraw fila faralen ɲɔgɔn kan siga si t'a la ko bɛɛ lajɛlen bɛ nɔgɔya alakira ye mun fɔ ibn Abbas ye saba a naaninan alqanaa adamaden ka kari ɲɛ juru jɛɲɛ de bɛ mɔgɔ kɛ jɔn ye kari ala ye garijɛgɛ don mun na dɔrɔn i ka kari n'o ye o kɔrɔ tɛ i k'i sigi dɛ wuli i ka dɔ kɛ hali n'an bɛɛ ye baara kɛ an garijɛgɛ tɛ kɛ kelen ye o hali n'an bɛɛ bɛ baara kɛ yɔrɔ kelen na garijɛgɛw tɛ kelen ye dɛ an dancogo tɛ kelen dɛ denmisɛnnin mugan tɔgɔ bɛ sɛbɛn kalanyɔrɔ la sɔgɔmada kelen a bɛɛ b'a daminɛ permanent na mais san bɛ yɛlɛma waati min dɔ bɛ kɛ premier ye dɔ ye deuxième dɔ troisième dɔw yɛrɛ tɛ gagner yɛrɛ dɔ tɛ gagner yɛrɛ o bɛ cogo min ɲɛnamaya bɛ ten de mais i ka kari wallahi n'i kari la i bɛ k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye n'i kari la i b'i ka bonya dafalen sɔrɔ o kari de ye maa caman cɛ caman bɛ yen i bɛ bagabaga parce que kariya t'i la n'i kariyara kaba dɔrɔn baara bɛ ɲa Mus'ab ibn Umayr e filɛ si min na sisan Mus'ab kun b'o de la alakira b'a kɛ ambassadeur ye waati min ka taga Madina kariya ka ɲi dɛ nafolo kun b'a masaw bolo kɛrɛnkɛrɛnya la a ba kasa duman min kun b'a la a kun t'a filan si la yecogo ɲuman min b'a la a t'a filan si la bɛɛ bɛ girin a nɔfɛ n'a tɔgɔ ye Mus'ab ibn Umayr a y'i to o de la ka alakira mankutu mɛn ka taa ala ka ciden ka diinɛ sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛɲini ka sin ka kɛ silamɛ mais a ye silamɛya dogo a b'a la
aseni ba bɔra kalama ba bɛ wari min d'a ma o de y'a ka bailleur de fonds ye a ye silamɛya dogo b'a la nka maaw y'a fɔ ba ye k'i denkɛ karisa k'a donna mahamadu ka diinɛ na dɛ alayhi salam parce que o wagati i k'a mɛn k'i den sara o limaniya bɛ ku i fɛ ka tɛmɛ i k'a mɛn k'i den kɛra silamɛ ye a ko n den jumɛn ko musa ko ayi k'a tɛ sɔn a ko don dɔ dɛ don dɔ a y'a denkɛ wele a ko musa kibaruya dɔ bɛ dugu kɔnɔ ne kɔni ma d'a la dɛ mɛ n b'i ɲininka a ko ma o ye mun ye ko n y'a mɛn k'i tugura diinɛ kuratigi cɛ nin kɔ o kan bɛ alakira de ma o ye alayhi salam a ko ma tiɲɛ dɔ dɛ ne tun bɛ k'a dogo i la mɛ n'i yɛrɛ bɔra a kalama tiɲɛ dɔ dɛ a ko a den ma musa fini min b'i la jɔn de b'a di ma a ko maa ye de bɛ fini ninnu bɛɛ san ye kasa duman min ni bɛɛ bɛ girin nɔfɛ ni i tɛmɛna kare min fɛ i ka kasa duman bɛ to yen a kasa duman sababu ye jɔn ye a ko maa ye don i bɛ wari min sɔrɔ jɔn b'a di a ko e de b'a bɛɛ kɛ a ko wa n bɛ tile 3 d'i ma n'i ma bɔ muhamadu ka diinɛ na n bɛ fɛn fɛn d'i ma n b'a bɛɛ tigɛ i la e k'i yɛrɛ bila pilasi la bi e fa de jɔlen bɛ n'i ka fini ye i ka ekɔlilataga wari hali moto min b'i bolo ale de jɔlen bɛ n'o ye mɛ i ka misirilataga ma diya ye ko n'i ma misirilataga dabila n b'a bɛɛ minɛ i la e bɛ se yen tuguni musa b'u ba ye tile 3 de d'a ma tile 3 jɛnyara musa b'u kɔrɔ parce que a jigi dalen don ala kan a donna so kɔnɔ ba ka fini parfɛn wari a y'a bɛɛ ta kɔngɔn na k'a bɛɛ to ba kɔrɔ a ko n ba n'i bɛ ka ne kɛlɛ nin diinɛ de kama i bolo fɛn filɛ o tuma na ne jɛra i n'i bolo fɛn kɔ n ye n jigi da ala kan a ye mun kɛ misigolo jala a taara o de ta k'a camancɛ ka wo bɔ a la k'o don a kana ka juru kɛ k'a cɛsiri hali fini t'a bolo k'i kun da ala ka ciden kan a natɔ kɛra ko nin ye musa de ye wa nin ye jɔn ye parce que fini ɲumantigi o ka kɛ misigolo donbaa ye f'a surunyara ala ka ciden na ala kɛra ko musa don a ko musa ko mun y'i sɔrɔ a donna kisa la ka fɔ ala ka ciden kɛra ko alhamdulillahi alladhi yuqallibu dunya bi ahliha ko tano bɛ masa ye masa min bɛ diɲɛ yɛlɛma n'a kɔnɔfɛn a ko mɛ musa b'i sigi yan ala bɛ n'i sɔn f'i bɛ tila ka ɲinɛ i ba bolofɛn kɔ o waati de la madinakaw ka ci nana an kɛra silamɛ ye mɛ mɔgɔ t'an bolo mun b'an kala ala kira ye nin n'a ka denmisɛnniya de to ɲɔgɔn na k'a ta k'a bila ka taa madina premier ambassadeur min sɔrɔla silamɛya kɔnɔ musa bunu mayiri e ɲɔgɔnna denmisɛnnin don kari de ye nin place la s'a ma wa kari jinɛ kɔnɔ don dɔ na kabini a ma sa k'a to diɲɛ na yan allahumma rabbi ala ka kariya d'an ma ala ka kariya d'an ma lafiya dafalen ala k'a k'an ta ye